tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibse ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to seben ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to seben awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibsa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala anga jamana ministre des affaires étrangères ni uyi anga jamana ministre mishtelu anga jamana ko kankuma aleni colonel Sadio Camara ni wakati na ulubisi na bolila musku ko ulfi kawra le renouveau na lete jekulu dogule anga jamana ko ni wakati na anga jamana nyama ko ni ale ko ban piu association des élèves et étudiants du Mali ni uyi la koliden safe kalando ani duma kalando ka jekulu mimbi na ko mimako ayemu ni wakati na anga jamana nyama ko ni uluka barabela jiralen ko ni jo safe kalanso ko ni yorowla shini ni alama bashke anga jamana ministre nyama docteur Shonkel ko kala maiga ale ko ni mina sigike sa palais des sports la salamatu maiga konnala amnu sogolendo anani wakati na maliko ka hamba fo bela jiralini yantuma au bismillah ka bi kuna foni o keneka kasanga nga jamana ni rusi jamana ko ni ka blodi nyogo mai chugo ya mena wala sa ka sega nyogo deme ani ka sega bara nyogo ya usisi to ya mena ori okumu konnela kunungu araba février kalo klimu ga ani shiki anga jamana ministiri ni oye Abdoulaye Diop no nyashino anga jamana ko kanko oluma oni a tagama nyogo ni oye ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Camara olu ko ni besi na bolila musku ka olu feno la jami ko ni keneka u bismillah ila Sergei Lavrov kon feni oye rusi jamana ko ni ministiri nyashino ko kanko uma kurantike ko ni kenete machine ngile alla soranga jamana nyama ko ni ye mau haklisiki kuma ofiyana ka foko bela jiralinka iye munyu nga o ma bali ni wakati na femi karo ka fanga jamana fando fe shifina ka alini musola ka ko ni bolo no fa bela jirale fe ka kule kare ko no la ka foko kurantino ko uma ko be kurana kawra le renouveau ni oye jakulu do habe anga jamana konnala munu fana ko uka wara kunye jamana nyeta ani jamana don koni ka hakewyi olu koni ni wakati na anga jamana nyama koni o jakulu koni ko ba pepe ka asabu koni ke kuye ke wale do ni kuma kando koni ta ko yeshi anga jamana famoma mini kelimanka mouvement M5 RFP akakala le konnala ko sebeni wakatina o kumukele konnala bi M5 RFP jekulu ma ko ni mina bolike maison de la presse la Bamako wala saka teka sigika kumake chugo ya mina kunungo février kalo klimu ga anishiki kulundi savoir la ni o badala bugo kulu safela koni kasangani la holiday FCG koni la holiday ka mangando koni ukanyama siki kulani o yisekereje o kera sabu ye foga machama koni njuki anika la holiday kile koni bone anina mami yera koni kunti kulunjula hata akuna o kera sababu ye anga jamana ministri minyeshineno anga safekala ko mulu koni ye uye fendo konnala mi kera sababu koni ye alanyini ayam koni ka barabe ka jo safekala so koni okumu konnala wa o kofe uye uka dusuma kasaya koni ta ka nyeshi femi bamagato so mama wo kube do ke banabagato kelena bela jirali ala ka kene yaji uma o kofe ayira la ka foko ni wali ake baga shi koni tina tui u bela jirali koni na sega sega waka unyangi ina fo sharia be ala nyine chukumi amita
taa gawo kaw fe no ni wagati na kasangani tene don temeni femie gawo deuxième arrondissement police so ma olu koni tege ke bingani kala do la munu ka barate do were yi bulma femina koni ko u kam neli koni senfe moto shingi yera unona ani femie katakatani kilinyi ni wakati na Italia mafla munu koni kuntalendo utajila anga jamana kon na la kabini samba flani mu koni fla wakati olu koni mblala temi n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛn den bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛn denw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mago bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛn denw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galonbɔne da. Sangani anga jamana ministeri ka ladala sigi mi beke araba o araba temene koni na ayirala o kene ka anga jamana ministeri somi koni to gotale no ganya shi ben ani cheben koni mani o ministre de la réconciliation et de la paix cohésion nationale ko o to koni falina ale to koni falila to kura min dalala o rekala ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ni kula funia koni la sira femi anga jamana ministeri nyama fe docteur Shogel ko kala maiga la jahre keneka biye février kalo kile muga ani konotonyi wa odo yin koni mbe ta ka anyana maya jien fanta ani nani bela jere fe ka toko ta ko da bana wala bana munu koni ye madina ko mi ma ko célébration de la journée mondiale des maladies rares ameta gaw kaw fi no wakati na kasangani wa bariya suku jeneni mi kara tarata do février kalo kile muga ani wolon vla samba fla ani muga ni nani o kara sabe ma saba koni bonana ani la ni olu be koni kunye demseni na kawi wa o kama moko kelen koni njogi na kosobe jogi ni mi koni jugera wa fokata se femi e bolo mine chama koni chenima ore koni kela bila mi kera suku jeneni na mi kala warabia ka olu fi no do février kalo kile muga ani wolon vla amta ko kibaru la kere la chadi ka ofe no kasangani kuna funia do tebeni bororo sirofe ayira ka foko tentative de kueta koni taraka nyeshi femi chadi jamana nyamama nga kasangani jamana nyamama koni ka bolika kuma uye ayira ka foko kuma koni te chinya kuma samba fla ani muga ani saba konnala ayira ka foko anga jamana de koni nye femi karo ka foko divar jamana koni ka client principali kada ka koni atagalaje samba fla ani muga saba konnala anga jamana koni miliari bakire ke meshikin boyan kore koni sani ke Côte d'Ivoire jamana kuna munu chama koni intala femi karo ka fo huile de pétrole fo ka tracé bitumineux ma fo ka tracé énergie électrique fana ola ayira ka foko anga jamana koni temena femi karo ka fo Pays-Bas ani sushi jamana konna amta Cameroun ko fi no kasangani Coupe d'Afrique des Nations temeni na ma ko Cameroun wara ulu koni maseka sebaka ya soro wa ko ukoni machi munuke ukoni ma kanu ya kosobe ore koni kama femi Cameroun Fédération camerounaise de football ni o efeka futi nyema Samuel Eto'o ale koni ayira ka fo femi Cameroun jamana mo koni ka sélectionneur ale kontina contrat kura soro tu